Vraiment. Foli ni tanuni bɛ maliyɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan fɛn fɛn sɔgɔlen don Bamada point net la ni waati in na an ka foli ni waleɲumandɔn b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛnw aw denkɛ n'aw balimakɛ don Saliya Basi Kulibali ka bɔ Bamada point net soba la bi ani maa dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an balimakɛ don mais maa dogolen tɛ ka sababu k'a ka wulikajɔ an bɛ se k'a fɔ a dɔnna ni tɔgɔ min ye kosɛbɛ kosɛbɛ n'o ye Général Wili ye n'u dara la an ka sanfɛ kalanso la ka d'a kan jɛkulu dɔ bɛ yen ni o bɛ ekɔlidenw ka hakɛ défend o ɲɛmaaba kun don o tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ ka jɛkuluba yɛrɛ bolo n'o ye association ye o jɛkulu kɔnɔ ale y'o ɲɛmaa ye ni ne ma fili d'accord o fana tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni bin kɛra olu kan k'olu ka yɔrɔw ci ni ko k'a fɔ k'u bɛ zone kɔnɔ zone min bɛ aéroportuaire ye o fana porte parole don bi ani a bɛna masala jamana actualité kan o siranatigɛw la n bɛna kuma di a yɛrɛ ma folikan min b'a bolo a k'o di an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka baabu ye Abdusalam Togola salamualeykum. Waalaikum salam wa rahmatulah. Folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma ni waati in na. Folikan fɔlɔ ye i yɛrɛ ta ye n b'i yɛrɛ fo ka Bamada point net baarakɛbaa bɛɛ lajɛlen fo aw ka wulikajɔw la ka se an ka hakilinata fɔ jamana ko la o kɔfɛ maa minnu b'an lamɛn k'an lajɛ an bɛ foli di olu yɛrɛ fɛnɛ ma u ka jamana kanu na ni IBC ka jamana kunkanko lamɛn o kɔrɔ ko jamana kanu de bɛ dusu la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Merci vraiment Abdusalam Togola an bɛna don an ka question kɔnɔ question fɔlɔfɔlɔ o bɛna tali kɛ ni hakilila jiginna ni le 18 août 2020 o bɛ kɛ bɛnna ni an ka jamana fanga yɛlɛmali ye jagoya la ka d'a kan mouvement dɔ tun wulilen don ko M5 RFP ni olu ka kɛlɛ taara parachever sɔrɔsiw fɛ ni olu ye comment dirais-je colonel Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw ye d'accord o tɛmɛnen kɔfɛ an nana san kelen kɛ transition kɔnɔ yala o san kelen kɔnɔ e ye jateminɛ jumɛn kɛ yɛlɛma changement na quel bilan i ye mun sɔrɔ o san kelen kɔnɔ. Dieu merci i ni ce i ka ɲininkali la sani an ka don ɲininkali kɔnɔ jaabili kɔnɔ an bɛ a da maliyɛn bɛɛ kulo kan ni a ka jɛya maaw ye ka fɔ jamana ko la bɛɛ ni hakilina de don i bɛ ɲininka an hakilina de kɔnɔ jamana ko fɛnɛ na adamaden bɛ kuma ni hakilina ye o de bɛ yɛrɛ ninkun lafiya a bɛ se ka kɛ a bɛ bɛn dɔ ta ma a bɛ se ka kɛ a tɛ bɛn o tigi ta ma nka jamana ko la bɛɛ bɛ kuma ni i hakilina ye mɔgɔw hakilina fɛnɛ tɛ se ka kelen ye nka hakilinaw la bɛɛ b'i ta fɔ o la ni mun ni sababa bɛnna jamana bɛ taa o cogo kelen de la n bɛ n hakilinata de fɔ pour que maaw k'o faamu bɛɛjɛ fanga yɛrɛ ne ka association ye bɛɛjɛ fanga lafasali association de ye jɛkulu min bɛ ne bolo jɛkulu in sigi kun de ye bɛɛjɛ fanga lafasali ye parce que anw b'a dɔn bi k'a fɔ ko lafiya damadɔni bɛ an ka jamana in kɔnɔ fantan bɛ se ka kumada sɔrɔ k'i ta fɔ bɛɛjɛ fanga sababu de o ye an b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko sariya jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko faamaya t'a la fantanya t'a la sariya dama ka kan bɛɛ la o ye bɛɛjɛ fanga de ko ye donc o de y'a to anw fɛ hakili la jamana in bɛ se ka lafiya bɛɛjɛ fanga de kɔnɔ jamanadenw yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka lafiya bɛɛjɛ fanga de kɔnɔ o de y'a to anw ye jɛkulu sigi jɛkulu min y'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛjɛ fanga yɛrɛ ma faamuya fɔlɔ o de y'a to a labaarali bɛ ka gɛlɛya anw fɛ yen an ye jɛkulu in sigi pour que maaw k'u ɲɛsin bɛɛjɛ fanga in ma k'a ɲɛɲini k'a dɔn mun fanga sugu don a bɛ se ka labaara cogo di ka kɛ an ka jamana yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira fɛ jamana bɛ se ka bɛɛjɛ fanga yɛrɛ lakana cogo di jamanadenw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye bɛɛjɛ fanga na an ka se k'o ɲɛdɔn pour que an ka jamana ka mara bɛɛjɛ fanga kɔnɔ o de ye an ka jɛkulu ye n'i y'o bɛɛjɛ fanga fɛnɛ taga cogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛjɛ fanga la fanga daraki mun kɛla 18 août la 2020 na o tɛ bɛɛjɛ fanga hakilina ye bɛɛjɛ fanga bɛ o waleya in contre la kosɛbɛ n'o ye coup d'état ye bɛɛjɛ fanga b'a fɔ ko fanga sɔrɔ sira wɛrɛ tɛ yen ni kalata sira tɛ n'i bɛ fɛ ka fanga sɔrɔ jamana kɔnɔ i bɛ fɛ ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ sigiyɔrɔw bɛ jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔya la n'i bɛ fɛ k'olu sɔrɔ il faut que i ka tɛmɛ kalata de fɛ jamanadenw k'u ka danaya da i kan ka kala ta i ye i ka sɔrɔ ka taa o la donc bɛɛjɛ fanga bɛ jagoya walew contre la ka fanga ta ni marifa ye bɛɛjɛ fanga b'olu contre la a kɛlen fo ka se bi ma i n'a fɔ i da sela ma cogo min na wulikajɔ dɔw de y'a to ni sɔrɔsiw nana profiter u fɛ ka dankari fanga na o wulikajɔ in n'o ye M5 RFI maaw ka wulikajɔ ye u ye kuma dɔw de fɔ waleya dɔw de fɔra kun dɔw de ɲinina la a fɔra ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o gɛlɛyaw bɛ tali kɛ lakana sabatibaliya gɛlɛyaw la o gɛlɛya bɛ tali kɛ jamanadenw ka kɔngɔ gɛlɛyaw la o gɛlɛya bɛ tali kɛ kalanko gɛlɛyaw la o gɛlɛya bɛ tali kɛ
furakɛli ko gɛlɛyaw la o n'a ɲɔgɔnna caman u y'o gɛlɛyaw de fara ɲɔgɔn kan parce que waati b'a jamanaden bɛɛ kun hamina ni gɛlɛya in ye o de kɛla wulikajɔ kun ye olu bolo wulikajɔ kun ye jumɛn ye u ko jamana ɲɛma ka fanga bila anw dɔw sɔrɔla o waati maaw sɔrɔla o waati ne yɛrɛ b'o la k'a fɔ ko gɛlɛya in ye tiɲɛ ye nka anw hakili la ni jamana ɲɛma ye fanga bila a bɛna dɔ de fara gɛlɛya in kan sinon dɔ tɛna bɔ gɛlɛya in na u ko ayi ko ni jamana tola jamana ɲɛma in bolo ko dɔ bɛna fara gɛlɛya in kan de ko sinon ko dɔ tɛna bɔ a la anw tilala k'a fɔ ko bɔn waleya jumɛn bɛ aw bolo ni aw bɛ se k'a sira anw ye ka fɔ ni jamana ɲɛma ye fanga bila n'aw ye fanga sɔrɔ ko ni jamana ɲɛma ye fanga bila ko aw bɛ se k'o waleyaw kɛ pour que dɔ ka bɔ gɛlɛya in na maa si kelen ma sɔrɔ o de kosɔn a fɔra ko après le président quelle est votre proposition mɔgɔw y'u ɲininka ni aw ko jamana ɲɛma in k'a bila n'a y'a bila sisan aw bɛna mun de kɛ pour que gɛlɛya ka wuli kuma ma sɔrɔ ni ko n ka bilan fɔ depuis jamana ɲɛma bila fo bi e ye maliyɛn ye ne ye maliyɛn ye an lamɛnbagaw ye maliyɛn ye bɛɛ bɛ mali in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn mun bɛ yen n'an y'a ta kelen kelen lakana sabatibaliya sira fɛ maa si tɛ se k'a fɔ ko lakana sabatilen don o kɔngɔ bɛ an na hali bi lakana ɲɛnafin k'a kɔngɔ bɛ an na hali bi n'an y'a ta jamanadenw ka gɛlɛya kɔngɔ o sira fɛ bɛɛ b'a dɔn bi dɔ de farala o kan fɛn ma bɔ a la dɔ ma fara kɔngɔ gɛlɛya ka fɛn ma bɔ a la parce que sugu yɛrɛ tun bɛ sani jamana ɲɛma in ka bin sugu tun bɛ prix mun na bi o ni bi cɛ différence min b'a cɛ e yɛrɛ b'o dɔn ma se fɔ la maliyɛn bɛɛ o seere ye n'an y'a ta kalanko sira fɛ lakana fanga binna ka sɔrɔ kalan sabatibaliya mun bɛ yen ni dɔ farala o kan ni dɔ ma fara o kan o bɛ mali an bɛɛ bi yan san o san sani fanga ka bin san o san an tun b'a fɔ examen bɛ forcer ka kɛ de ɲinan examen yɛrɛ forcer la ka kɛ cogo min na o kɛra bɛɛ ɲɛna ni dɔ bɔra kalanko la o bɛ k'a ɲɛna kɛnɛya fana la sabatili o kelen de don n'i ye maaw jateminɛ rapport laban minnu kɛla an ye MINUSMA ye rapport laban minnu kɛ maa minnu déplacé la lakana sabatibaliya kosɔn maa minnu fɛnɛ bɛ kɔngɔ kɔnɔ bi fɛn mun farila k'a bɛ miliyɔn ni miliyɔn bɔ debi fanga binna fo ka se bi ma i b'a dɔn o la k'a fɔ ko laɲini kun ye mun ye fanga bin kɔfɛ o ma sabati laɲini kun ye ko ni fanga binna san kelen man ka sɔrɔ kɔngɔ in bɛ maaw la hali bi fanga binnen lakana sabatibaliya ɲɛnafin kuma man ka minɛ bilen fanga binnen kalanko lasabatibaliya ɲɛnafin kuma man ka anw minɛ bilen donc n'i y'a jateminɛ o la k'a fɔ ni ko n ka bilan fɔ maliyɛn yɛrɛ bɛɛ o seere ye mɔgɔ ko tɛ k'a fɔ fo n'i tugu k'i ɲɛ tugu ko bi maa minnu bɛ fanga na n ka sun olu la n t'a fɛ ka kuma fɔ mun bɛ taa olu contre la fo n'i tugu o kuma kama k'a fɔ k'i b'i ɲɛ tugu tiɲɛ kan k'a fɔ ko kow yɛlɛmalen don sinon bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko yɛlɛma ma kɛ kow la dɔ de farala gɛlɛyaw kan. D'accord, merci vraiment Abdousalam Togola. I ka walawalali hakili la faamuyali caman sɔrɔla la o tɛmɛnen kɔfɛ sama-samali caman nana ye phase transitoire in fɛnɛ kɔnɔ n'o kɛra an ka transition ye jamana ɲɛmaa fɔlɔ min tun b'an bolo ni o tun ye Bandaw ye a n'a ka premier ministre Moctar Wane olu fɛnɛ nana bon dɔw ko coup de force dɔw fɛnɛ ko coup d'état filanan kɛra olu fɛnɛ la mais olu talen kɔfɛ bi an ɲɛ b'a la Assimi Goïta o de bɛ an ka jamana ɲɛmaaya la ka premier ministre kɛ Choguel Kokala Mayiga o Choguel Kokala Mayiga nali ni bi cɛ a fɛnɛ ka ca ni tile 100 ka d'a kan waati min na Moctar Wane tun bɛ yen ale ko non ninnu tɛ se k'a ɲɛnabɔ u ye kuma caman caman fɔ mais u yɛrɛ bɛ yen bi yala o san tile 100 ani dɔɔnin na o yala Choguel yɛrɛ ye mun de kɛ de positif e yɛrɛ bolo. Merci beaucoup. Je pense que o yɔrɔ la bɛɛ ni hakilina don n'i ye Choguel ka tile 100 an tɛmɛna tile 100 kan Choguel bɛ ɲini ka taa kalo 4 na sisan n'i ye kalo 4 masurunya in ta k'a lajɛ Choguel kɔni ye caman kɛ kuma na a ye caman kɛ kuma na a ye caman kɛ fɔli la an bɛ na nin kɛ an bɛ na nin kɛ an bɛ na nin kɛ programme fɔw ni programme diw mais n'i ye ne ɲininka ko concrètement a ye mun de kɛ a fɔli ka gɛlɛn ne bolo parce que ɲɛ t'a la n m'a fɔ ko a ma kɛ nka ne t'a dɔn a ye mun kɛ bi n'an bɛ se k'an tɛgɛ ɲɛsin o ma k'a fɔ ko nin bɛ a ka bilan kɔnɔ a ye nin kɛ kuma dɔw la i bɛ mɔgɔw ka bilan lamɛn u b'a f'i ye ko kabi a nana ko INTM tun bɛ grève la k'a y'o ban INTM ka grève jamana in bɛ yɔrɔ min na bi transition ko man kɛ politique ko ye k'a fɔ k'i bɛ récupération kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko INTM ko in a baara kun kɛla ka bila tabali kan san'ale ka se mais baasi t'a la n'a y'o kɛ o tɛ baasi ye nka tile 100 in kɔnɔ n'i kun ye olu ka wulikajɔ jateminɛ k'u ka kuma jateminɛ kuma gɛlɛn fɔw ni damakasiw jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ an kun bɛ ka sigo ni fɛn minnu ye k'a fɔ ko ni olu ye fanga sɔrɔ u bɛn'o kɛ bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko o kɔngɔ bɛ maliyɛnw na u ma se ka jɔ o jɔyɔrɔ la n'i ye ne ɲininka o la kalo 4 in kɔnɔ yɛlɛma kun kan ka don taabolo camanw na fɛn baara camanw la nka an bɛ yɔrɔ min na bi a caman kɛlen don kuma de ye nka a si ma waleya fɔlɔ.
D'accord, merci vraiment togo la o fɛnɛ jɛyara kosɛbɛ hali bi an bɛ to ni Choguel kunkanko kuma ye dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a bɔra New York Nations Unies ka Assemblée générale dɔ la k'a ye discours dɔ tenu yen nɔ maliyɛn fankelen bɛɛ kulela k'a kunbɛn k'a fɔ ko k'a taara ko mun kɛ k'a taara maliyɛnden bɛɛ kunna wolo mais maa dɔw fɛnɛ bɔra k'a fɔ k'a ye nin kuma minnu fɔ k'olu ye ka maliyɛnw kuma sulu de ka d'a kan a ye propos minnu fɔ ko propos don k'a tɛ fɔ d'accord mais e yɛrɛ bolo e yɛrɛ ye fɛn in na mais e hakilina ye jumɛn de ye a ka discours in kan Choguel ka discours kan Nations Unies la an bɛ dugawu kɛ Mali ko in Ala k'an bɛn sababa ma hali bi Ala ka maliyɛnw ka faamuya kɛ kelen ye mɔgɔw fara farala ko in na nka ne hakilina ye mun ye a la o ni maa caman hakilina tɛ kelen ye Choguel ka kumaw kɔnɔna na a ye kuma caman fɔ nka kuma mun yɛrɛ hawuja bonyana kosɛbɛ o ye a y'a fɔlen min kɛ ko Faransi ye an janfa o kɔrɔ ye ko Faransi ye an to ani Faransi tola ɲɔgɔn fɛ avion kɔnɔ ko Faransi ye an bila k'a y'an janfa bamanankan yɛrɛ o ye janfa de ye a y'a fɔ o terme min na bamanankan na a kɔrɔ ye ani i ni taamaɲɔgɔn tola taama na i jigi b'a kan a ka sira taama ɲɔgɔn fɛ a y'i janfa sira la kuma kɔrɔ ye o de ye nka ne tilala ka maliyɛnw ye ka tɛgɛrɛ fɔ o kuma in ko kuma in ɲɛna donc mun bɛ mɔgɔ kabakoya e bɛ Mali kɔnɔ ne bɛ Mali kɔnɔ maliyɛn fanba bɛɛ ko bi ko Faransi ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko parce que Faransi nana jamana in kɔnɔ depuis 2012 fo bi jɔyɔrɔ ma ye a la sɔsɔli t'o la i bɛ Faransi fɛ i tɛ Faransi fɛ bɛɛ b'a dɔn an jigi ye mun ye Faransi ka madafa bɛɛ b'o dɔn Faransi kanu ko an bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ Faransi kan donc Faransi bɛ yan kun min kosɔn anw nimisi ma wasa o tɛ dogo ye maliyɛnw ma maliyɛnw bɔra ka mouvement ko Faransi ka taa o ma kɛ bɛɛ ɲɛna yan o don na 22 septembre mɔgɔw b'o monument na premier ministre kelen ni Faransi ko bon n bɛ taa je pense que o maliyɛn kelenw ka premier ministre n'ale ni maliyɛnw yɛrɛ bɛ hakilina kelen na ale de kan ka fɔ Faransi ma i ni ce taa parce que i ye n ka jamanadenw ka kuma de lamɛn n b'i fo i ye n dɛmɛ kunun n b'i fo o la i b'a bilasira ka ɲa nka ni o premier ministre kelen taara fɔ Nations Unies la ko Faransi an janfa de o kɔrɔ ko Faransi ka tagali ye janfa ye ya donc ne m'a faamu ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a faamu donc premier ministre ni maliyɛnw ka kuma ɲɔgɔn ye n'i y'a sɔrɔ o hakilina ye kelen maliyɛn faama mun ko bi ko Faransi ka ta ka bɔ ko Faransi bɛ k'an sɛgɛn dɔw yɛrɛ ko Faransi de bɛ rebelles kun nɔfɛ mɔgɔ caman ye kuma caman fɔ mais maliyɛn bɛɛ bɛnnen don fɛn kelen kan ni sɔsɔli t'o la hali n'an ka fɔcogow tɛ kelen ye an si de nimisi wasalen tɛ bi Faransi ni force étrangère fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ an si nimisi wasalen tɛ parce que u nali yan a ma kɛlɛ bali u nali yan a ma an ka saya bali u nali yan a ma bingani bali a ma an ka sɔrɔsiw ka fagali bali donc an si nimisi wasalen tɛ ni anw ko ka yɛlɛma don o la dɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko Faransi ka taa ni anw ka premier ministre ma se ka anw sɔsɔ o la yan ale bɛ tila ka taa fɔ Nations Unies la Faransi kɛlen ko mɛ ni Faransi ko n bɛ taa o y'an ka alhamdulilayi de ye o mais n'anw ka premier ministre tilala ka taa fɔ ko Faransi y'an janfa parce que Faransi ko a bɛ taa donc vraiment Mali ko in ne ma foyi faamu a la donc premier ministre an tilala k'o maliyɛn kelen minnu ye minnu bɛ ka bɔ k'a fɔ ko Faransi ka taa olu tilala ka tɛgɛrɛ fɔ o premier ministre kun k'a cɛfarinya kan fɔ i b'o faamu cogo di ne kɔni m'a faamu o de kosɔn ko Mali ko in ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ an ka Mali ko bɔ mɔgɔ ko la sinon maliyɛn kelen de kun kan ka Choguel kun bɛ k'a fɔ a ye i filila kuma na anw de ko Faransi ka taa anw de y'i ka jamanadenw ye i taara anw tɔgɔla kuma de fɔ anw ko Faransi ka taa e bɛ se ka taa fɔ yen cogo di ko Faransi ka tagali ye janfa ye o kɔrɔ ko e tɛ fɛ Faransi ka taa ni Faransi ko premier ministre ɲ'a mɛn n t'aw janfa bilen n tɛ taa bilen n'a y'o fɔ dun donc il faudrait que maliyɛnw kun ɲɛ yɛlɛ ka hakɛ to bɛ kuma kan hakɛ to bɛ kuma kan kuma n'a fɔcogo don maliyɛnw ka faamuyali de ko in na kosɛbɛ premier ministre ye mun fɔ n'i ye ne ɲininka a ma jamanaden fanba hakilina fɔ jamanaden fanba de ko Faransi ka taa n'ale taara fɔ ko Faransi y'o mɛn Faransi ko ne bɛna taa ni Faransi ko ne bɛna taa an b'a fɔ alhamdulilayi an b'a bilasira n'an tɛ fɛ Faransi kɔni ka to yen an b'a bilasira de an b'a fɔ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ i yɛrɛ y'an ka kuma mɛn k'i bɛ taa o diyara an ye nka e premier ministre mun bɛ k'o fɔ yan Faransi y'a dɔn ta Faransi y'a bɔ tan e bɛ tila k'a fɔ ko Faransi k'a bɛ taa k'o ye janfa ye donc vraiment a ko ka ɲɛfɔ a tiɲɛ ka fɔ maliyɛnw ɲɛna ni premier ministre b'a fɛ Faransi ka taa n'a t'a fɛ Faransi ka taa a k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an yɛrɛ dama ka bɛn yan fɔlɔ sani an ka taa se nin ye minnu bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ ko dɔw jate ka minɛ maliyɛn kunkolo ɲagamina u bɛ ka maliyɛn politique mɔgɔw bɛ ka maliyɛn manipuler kojugu i n'a fɔ premier ministre b'a la ka mun kɛ a kuma fɔli ka gɛlɛn premier ministre fɛ mɔgɔw ma nka manipulation de don mun bɛ ka kɛ a tora o manipulation de kɔnɔna na a ye a yɛrɛ contredit de premier ministre ye a yɛrɛ contredit premier ministre Choguel an bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ ni Faransi ka taabolo ka da ye jamana in kɔnɔ n'a ma da ye dogoli t'o la Faransi ka taabolo man da ye jamana in kɔnɔ a ma deli k'a dogo a ye fɛn yɛrɛ kɛ a ye livre kɛ a ka livre kɔnɔna na kuma caman b'a kɔnɔ a ka kumaw na san'a ka se primature la Faransi ko kumaw b'a kɔnɔ mais ni Faransi ko k'a bɛ taa
n'a sɔrɔ o premier ministre a bɛ ka kuma min fɔ n'a hakilinaw yɛrɛ ale de kan ka fɔ faransi ma i ni ce i ni baraji ta a man ka taa fɔ faransi ma ko faransi ka tagali ye janfa ye nka i b'a ye k'a fɔ a ye kuma caman fɔ discours in kɔnɔna na kumaw de don dɔrɔn a fɛ ni kuma in de bɛ se ka maliyɛn gosi a kunkolo la bi maliyɛnw ka tɛgɛrɛ fɔ ne ka kule ne i n'a fɔ hali n'u m'a faamu i n'a fɔ u ye mun kɛ donc manipulation de don. maa dɔw ye discours in ye k'a kɛ komi n'a fɔ k'a ye Modibo Keyita ladege k'a ye cɛfarinya de kɛ ka d'a kan k'a tun bɛ habillement mun na don k'o ye Modibo Delimako fini donta ye ko u y'a ka discours n'u ka discours da ɲɔgɔn ma yala e hakilina ye mun ye. Ala k'an bɛɛ sababu ma Ala ka nin ko in faamuya ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma i b'a dɔn Mali politique mɔgɔw bɛ se kojugu Mali politique mɔgɔw bɛ Choguel ninnu ka génération u fɔrɔlen don kojugu c'est-à-dire u bɛ maliyɛn dɔn u bɛ an hakilina dɔn u b'an tromper cogo min na k'an gosi cogo min na u b'a dɔn Modibo Keyita ka tagasira bɛ yen Choguel Kokala Mayiga a ka parcours la jamana in kɔnɔ a tile kelen ma kɛ Modibo Keyita ka tagasira maa ye Musa Tarawele ninnu ni Modibo Keyita de tun tɛ hakilina kelen na o de kosɔn ye coup d'état kɛ Modibo la Musa Tarawele ninnu ka hakilinaw lafasabaga tun ye Choguel Kokala Mayiga ninnu ye mun b'a ni Modibo se ɲɔgɔn ma mun b'a ni Modibo se ɲɔgɔn ma donc ne b'o kuma bila yen quoi. D'accord hali bi an bɛ to Faransi ko hokumu kɔnɔ Choguel kɛlen ka discours tenu Faransi ɲɛmaaw bɔra u ye kuma caman fɔ an bɛ se ka président Emmanuel Macron yɛrɛ ka kumakan dɔw fɔ ale ko jamana ɲɛmaa minnu b'an bolo ko u sigira illégitimement ko wa ko Choguel yɛrɛ ye enfant de 2 coups d'état de a y'o propos minnu fɔ tiɲɛna propos ninnu gɛlɛyara maliyɛnw ma kosɛbɛ yala e ye mun faamu Emmanuel Macron ka nin kuma in kɔnɔ. Je pense qu'an bɛ nin ko la an bɛ jamana ko de la quoi maa si tɛ se k'i ka jamana labila jamana wɛrɛ ye quoi Choguel jo t'a la a bɛ tan anw yɛrɛ de ma b'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na o ye tiɲɛ ye quoi ni maa kan ka da don nin ko la an maliyɛn damaw de kan ka fɔ premier ministre bɛ k'an manipuler de a bɛ k'an tromper ale de ko an fɛ yan ko faransi ale yɛrɛ ma sɔn a ma mɔgɔ si Choguel ma deli ka mɔgɔ si sɔsɔ Mali in kɔnɔ yan k'a fɔ ko faransi kan ka to yan Choguel yɛrɛ hakilina ye faransi ka taa nka ni Choguel tilala ka taa fɔ Nations Unies ko faransi ka tagali ye janfa ye maliyɛn bɛɛ b'a dɔn la k'a fɔ ko Choguel bɛ ka kuma mun fɔ ani mun b'a kɔnɔ kelen tɛ donc o ye an yɛrɛ dalakan de ye nka faransi jamana ɲɛmaa bɔra ka mun fɔ a ye kuma mun fɔ kuma a ma bɛn anw ma a tɛ bɛn ne ma parce que a y'a fɔ n ka premier ministre ma Choguel n'a ka comportement bɛɛ a n'a ka kuma fila fɔ n'a ka kuma saba fɔ bɛɛ bi Mali premier ministre de don o de y'a to kumaw bɛ an bɛ réserver k'o fɔ a ma a bɛ ka Mali de représenter donc ni faransi jamana ɲɛmaa ye Mali jamana ɲɛmaa Mali premier ministre dɔgɔya an bɛɛ de dɔgɔya donc o kɔni ne kɔni fɛ a ye kuma kɔnɛw de fɔ kuma in filɛ nin ye tiɲɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ nka a fɔli cɛjuguya la de premier ministre min de don a yɛrɛ b'a dɔn ale mana élection sira fɛ a mana bɛɛ fanga sira fɛ a nana fanga de sira fɛ u ye fanga de kɛ a taara sarabada de la a ye jamanadenw de lasiw ka wuli a ye premier ministre ya sɔrɔ ten de coup d'état yɛrɛ kɛlen a ma kɛ premier ministre ye a ye sɔrɔsiw a ye kan sugu bɛɛ f'olu ma donc a ka ko ye o de ye a nacogo ye o de ye bɛɛ b'o dɔn donc an bɛ se ka musala k'a fɔ an yɛrɛ dama de mais a ka ɲi an yɛrɛ dama dan ni maa wɛrɛ ye quoi sinon premier ministre min de don an se k'a fɔ ko premier ministre légitime tɛ parce que an ka jamana kɔnɔ yan kala tɛ ta ka premier ministre sigi o président de ye premier ministre choisi président min yɛrɛ bɛ yen kala ma ta k'a sigi o fana premier ministre min choisi kala ma ta k'o yɛrɛ sigi kuma tɛ premier ministre ma donc kuma ko in b'o de bolo mais faransi y'a fɔ ni mogo bɔ kuma min ni mɔnɛ bɔ kuma ni dimidon kuma min ye o kan ka bɛɛ la révolte bi o donc o kɔnɔna na ne b'a fɔ n ko faransi ye dɔgɔyalima de ta ka Mali sɛgɛrɛ Choguel y'a fɔ k'u y'an janfa de nka a m'u nɛni a ma fɛn fɔ a ko k'u y'an janfa a bɛ se ka kɛ o kuma in digir'u la mais k'a fɔ ko a ye kuma min fɔ maloya kan de don o n'a ɲɔgɔnnaw bon n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ faransi jamana ɲɛmaa fɛnɛ bi a n'a hakilina de don quoi olu y'anw filanw de ye quoi Macron ninnu y'anw filanw de ye Choguel ninnu y'an faw de ye donc an tɛ se k'an faw labila Macron ɲɔgɔnna jeune ka kuma ye quoi donc anw de bɛ se k'a jaabi o la quoi bon diɲɛ o de kosɔn an ko bibi in na cɛkɔrɔbaw k'u sen bɔ a la u k'a to an cɛ ban ye donc n'i y'a sɔrɔ an ni Macron ninnu dɔw ɲɛ jɔlen u tɛ se ka nin fɔ an ma amina yarabi d'accord o fana faamuna o tɛmɛnen kɔfɛ Choguel na waati premier ministre la a ka plan d'action gouvernemental la a y'a fɔ ko élection bɛna kɛ a kɛ waati la mais ko avant ça k'u bɛna assise nationale dɔ kɛ n'o o tun bolodalen don nin kalo in fin du mois yɛrɛ la nin kalo in laban waati yɛrɛ la ne ma fili o assise kɔnɔ dɔw ko assise in dabɔlen don ko ka dɔ de fara transition janya kan alors que jamana ɲɛmaaw y'a fɔ ko assise in dabɔlen don walasa ni jamanadenw bɛnna mun ka Mali ko kunkanko la ko Mali ko bɛ taa o sira de fɛ yala e yɛrɛ bolo e ye mun de faamu ni hakilina fila ninnu.
ne delila ka fɔ n ka kuma dɔ la réseaux sociaux sanfɛ Facebook an ka compte kan n ye kuma dɔ fɔ Choguel si waati n ko Assimi président de la transition n k'a ye filiba dɔ kɛ o fili ye mun ye o ye Choguel Kokala Mayiga ka premier ministre ye n y'a fɔ kuma in gɛlɛyala Choguel nɔfɛmaw ma mɔgɔw juguya de don aw kun ye IBK mɔgɔ ye IBK binna o de kosɔn aw bɛ ka venger a la de urubura aw kɔni tɛ jamana aw t'a ɲɛlen fɛ bi dalaminɛkala u dalaminɛkala o y'aw kun ye ni mɔgɔ aw kun ye ni mɔgɔ ye mais je pense qu'an t'o kɔnɔ transition yɛrɛ la opposition ni régime ko t'a la quoi mais i b'a ye k'a fɔ olu bɛ fɛ ka jagoya ka taa o de la pour que u ka dalaminɛkala sɔrɔ k'u dogo k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw b'u juguya la ka sɔrɔ mɔgɔ t'u juguya la bɛɛ bɛ transition ɲali de fɛ transition ɲali y'an bɛɛ de ka hɛrɛ ye fili kɛla Choguel ka premier ministre la kun min na i bɛ taa sɔrɔ Choguel ye politique mɔgɔ de ye quoi politique mɔgɔ de don a n'a hakilina de bɛ ɲɔgɔn na n'i b'o dɔn a la cogo di fɛn o fɛn tun bɛ baara o baara tun bɛ yen ni ale yɛrɛ ye minnu lagosi san'a ka na a m'a ɲɛsin a si ɲɛnabɔli ma a ye programme kuraw de ta Choguel Kokala Mayiga kelen min bɛ k'o fɔ bi Assise ko kuma fɔ ko transition dele bɛ taa décider de Choguel Kokala Mayiga de y'a fɔ ka Assimi ninnu to président la ka Mukutari Wan to premier ministre la ko a bɛ laɲini min k'u fɛ M5 laɲini a fɔlɔ-fɔlɔ dɔ tɛ fara transition kan élection bɛ k'a date de la ko a filanan k'u mana baara wɛrɛ la u nana mun na dɔrɔn k'u ɲɛsin kalata ma k'a organiser ale de ma fɔ an y'a dɔn a da a dalaminɛkala kun ye fɔ don min na donna primature da fɛ sinon bɛɛ b'a dɔn a ka kuma kun y'o de a ma deli ka revendication ma point de recommandation k'o tɛ mun kɔnɔ le respect du délai de la transition et l'organisation des élections u ka point bɛɛ kɔnɔ mais mun de kɛra o don nin bi cɛ mun de falen na t'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ primature na an tɛ mun dɔ bɛ nin bɛɛ kun ye primature ko de ala k'an bɛɛ saba ma maintenant n'i ko k'an bɛ mun faamu o la bɛɛ bɛ Choguel an ka premier ministre hakɛto bɛ kuma kan bɛɛ ni cogo de don bɛɛ b'ale ka kuma yɛlɛma cogo dɔn bi jamana in kɔnɔ o de kosɔn ne ko filiba ka ko la i b'a dɔn transition filɛ nin ye transition mago bɛ jamanadenw fɛnɛ ka bilasirali la quoi an ka bɛn kelen kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana bɔ dangan dɔ la ka bila dangan dɔ la transition mago b'o la nka o fɛnɛ tɛ taa ni danaya mɔgɔw tɛ quoi il faut que mɔgɔw de ka bila transition yɛrɛ fɛnɛ ɲɛma danaya dalen don mɔgɔ minnu kan olu ka kuma kelen dɔrɔn kosɔn jamanadenw bi sɔn Assimi filɛ nin ye n'i y'a ye bɛɛ ka tanga kuma kan mɔgɔ t'a dɔn a ma deli ka nkalon tigɛ mɔgɔ ye a ma deli ka sira fila tagama donc n'a ye mun fɔ a ka kuma man ca nka n'a ye mun fɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko an ka da karisa la parce que a ma deli ka nkalon tigɛ ye bɛɛ kɔni b'a dɔn Mali in kɔnɔ o ɲɔgɔn na o mɔgɔ tɛ Choguel ye a ye kumaw fɔ a b'u contraire kɛ a bɛ nin fɔ bi sini a dɔnnen don n'o ye a ka yafa n ma an fa de don mais a dɔnnen don n'o ye quoi bon n'i y'o tigilamɔgɔ ta k'o bila transition premier ministeriya la mɔgɔw ka danaya tɛ se ka d'a kan a yɛrɛ ye question kelenw na a bɛ kuma saba fɔ i b'a ye k'a fɔ ko ale ka kow tilennen tɛ kosɛbɛ o de y'a to ne ko n ko jɔ filiba de kɛra ale ka premier ministeriya la ni maa dɔ kun nana jamanadenw bɛ se ka da mun dalakan yɛrɛ la dɔrɔn n'a kun mɔgɔw ka mun kɛ o b'a kɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la danaya de tɛ Choguel ni jamanadenw cɛ mɔgɔw dalen t'a la Assise in ko filɛ nin ye bɛɛ b'a dɔn hakilina min b'a kɔrɔ ale ye premier ministeriya sɔrɔ dɔn ale yɛrɛ fɛ ko a bɛna mɛn o hɛrɛ la il faut que dɔ de ka fara transition kan pour que ale yɛrɛ ka mɛn o la quoi a bɛ se ka kɛ a bɛ problème a tɛ kɛ n'ale yɛrɛ a t'o dɔn donc hakilina dɔrɔn ka Assise kɛ et puis n'i ye nafolo min ka taga don Assise na n'i y'a jateminɛ bi n terikɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko jamana i bɛ ɲininkali kɛ est ce que Choguel yɛrɛ hakilina ye ka jamana gɛlɛya wuli miliyari 2 ani miliyɔn 500 ko de bɛna don Assise in na miliyari 2 jɔyɔrɔ t'an bɛ bi jamana in kɔnɔ gɛlɛya la transition o jɔyɔrɔ t'an ye yan sigikafɔ min bɛna taa kɛ mun de kɛra yen mun de bɛna taa fɔ mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ jamana in kɔnɔ sigi joli kɛra o hakilinaw papiyew bɛ yen hali sini o bɛ se ka ta ko labaara ka jamanadenw ka gɛlɛya nɔgɔya dɔɔni sa sanni équipe wɛrɛ ka na wa a fɛnɛ ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye transition fɛn o fɛn a bɛ k'a ɲɛsin fɛn ma mun tɛ transition yɛrɛ jɔyɔrɔ ye hakilina wɛrɛ de b'a la mun ni transition ko tɛ kelen o de bɛ ka ye Choguel ninnu ka baara kɔrɔ ala k'an bɛɛ sababu ma. D'accord, merci bien Abdousalam Togola hakilila faamuyali caman sɔrɔla o fɛnɛ la waati dɔ la ŋunuŋunukan dɔ tun durulen don an ka jamana kɔnɔ ko maaw bɛ yen maa minnu bɛna ka na an ka jamana bɔ bolo la ko o ye Russie mercenaire dɔw ye dɔw fɛnɛ ko ten dɔw ko ko société privée Russie don ko Wagner k'olu kan ka na ko ka na an ka jamana bɔ k'u ka mɔgɔw bɛ an ka terrain kan k'u ye jateminɛw kɛ ko k'a fɔ ko olu bɛ se ka na an ka jamana kɛlɛ ban en 6 mois a terrorisme ban en 6 mois ko mais u bɛ ka na ni musaka de fɛnɛ kan ka ta ka di olu ma voilà mais kuma in fɔlen a gɛlɛyara Faransi ma kosɛbɛ kosɛbɛ Faransi wulila ka kule ka fan bɛɛ kɛ kuma ye ni Wagner ko in na d'accord yala e hakilina la Wagner kan ka na an ka maaw dɛmɛ de wa walima Wagner de kan ka na an ka kɛlɛ ban anw ye ala k'an bɛɛ sababu ma o fɛnɛ na jamana in lakana jamana ka lakana jɔyɔrɔba b'a la jamanaya yɛrɛ kɔrɔ de b'a la
une nation kɔrɔ de b'a la o kɔrɔ ye ko fɛn dɔw de bɛ yen fɔlɔ il faut que olu se ka k'i ka sɔrɔ ka kɛ jamana ye o fɛnw kɔnɔ lakana b'a la il faut être capable de sécuriser ton territoire pour devenir une nation il faut avoir une armée capable de sécuriser ton territoire pour ka kɛ nation ye pour ka kɛ pays ye o bɛɛ b'a kɔnɔ maintenant o de kosɔn an y'a ye dɔw ka kuma ko la souveraineté c'est d'être capable de se sécuriser soi-même maintenant diɲɛ fɛnɛ gɛlɛyara bi lakana sabatibaliya a ye système dɔw nana kɔnɔ n'o ye djihadisme ni terrorisme ko ninnu ye terrorisme ye a ye diɲɛ fɛnɛ maaw sɛgɛ lakana la donc diɲɛ maaw bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ teriya siraw fɛ dugu jamana kelen tɛ bi i n'a fɔ mali ɲɔgɔnna jamana kɔrɔnfɛla ye mali kɔrɔnfɛla bɛ cogo min na désert sahel kɔnɔna bɛ yɔrɔ mun na n'i b'a fɔ k'i kelen bɛ se k'i ka jamana lakana i n'a fɔ mali ka bon cogo mun na nka maaw b'a kɛ teriya sira fɛ an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka juguw kɛlɛ ka bɔ an ka dugu la n'a bɔra o kɔnɔ n'a fɔra ko mali dɛsɛla teriya sira fɛ ka dɛmɛbagaw sɔrɔ an na hali a ka bɔ nations unies ka bɔ a la faransi ka bɔ a la ONU ka bɔ a la an teriya sira fɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ G5 Sahel ni ɲɔgɔn cɛ an jamana damaw gɛlɛya in b'an minnu kan i Algérie o i Mauritanie o i Mali i Burkina o an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Sahel n'a bɔra o la ni an dɛsɛl'o la ni an dɛsɛla an ka cɛdenw na a ka mɛn kulo la ko anw ka cɛdenw bɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ de san jamana ka teriya sira fɛ tɛ dɛ parce que a fɔra k'o tɛ dɛ Russie ko k'u ni gouvernement état Russie tɛ k'a traiter k'u ni agence privée de don kɔrɔ ko kɛnyɛrɛyew de don nka ni an ni Russie partenariat man cɛ depuis san 50 kan n'a sɔrɔ a tun bɛ ka k'o sira de fɛ a bɛ an hakili sigi a bɛ fɔ ko teriya sira de don b'an ni Russie cɛ ka kɔrɔ ni kɛlɛ b'an fɛ u bɛ n'an dɛmɛ u bɛ yan o kama nka an ka dɛsɛ o bɛɛ la k'an ka kɛlɛ ban fo ka taa agence privée san ka na a bɛ maliyɛn den kelen-kelenna bɛɛ kamana gan n'a sɔrɔ a kɛla ten a bɛ mɔgɔ bɛɛ kelen-kelenna bɛɛ kamana gan o kɔrɔ ye anw kun hakili la waati dɔ la ko ni an ka cɛdenw dɛsɛlen kɛlɛ kɔnɔfɛ kɛlɛ in na cɛko t'an na nka matériel ko de bɛ an na i n'a fɔ droniw i n'a fɔ avions des chasseurs kɛlɛkɛ avions pour que u ka se ka jugu yɛrɛ ye yɔrɔ jan k'a sɔrɔ san'a ka boli parce que jugu minnu b'an na bi u sigilen tɛ yɔrɔ kelen k'u bɛna ka na jatigɛwalew de kɛ dɔrɔn ka boli an kun fɛ k'o ko de b'an na nka an kun t'a dɔn ko cɛya ko de b'an na a fɔra ko Wagner cɛ 1000 de bɛ nalen anw dun ye Faransi kɛlɛ ko Faransi ye an tromper ko an ka jamana jɔnko ye Faransi ka weleli Faransi ka intervention demander don min na k'a ye intervention aérienne de demander k'a ma sol demander o kɔrɔ ko cɛko dɛsɛ kun t'anw na duguma ka kɛlɛ kɛ nka an mago kun bɛ avion sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw de la bɛɛ dun y'a fɔ k'a fɔ ko an fɛnɛ ka cɛdenw bɛ yɔrɔ min na bi k'an mago bɛ matériel de la ka kɛlɛ in kɛ n'an tilala ma ko cɛ 1000 bɛ ka na donc tu vas voir que communication de loi voilà ko in kɔni ye a jɛlen tɛ ko jɛlen t'a la ni cɛ 1000 ko de don bɛɛ b'a dɔn maliyɛn den sɔrɔ ka d'an ye cogo min na dɔw yɛrɛ bɛ ka ɲini u tɛ k'a sɔrɔ n'u ye liste dayɛlɛ sini bɛɛ u bɛ cɛ 1000 sɔrɔ u bɛ cɛ 1000 sɔrɔ ka taa kɛlɛ in kɛ ne kun fɛ n'an bɛ ka Russie ka apport demander an bɛ ka apport demander matériel ko de la ani ni formation ko de don kabi lawale fo bi an ka cɛ 10,000 formulaire Russie la k'a fɔ hali bi formation t'ulu la ka se ka matériel ninnu manipuler ka jugu kɛlɛ a bɛ mɔgɔ kamana gan dɛ donc je pense que Wagner ko in a nali n'a nabaliya tɛ n'i y'a sɔrɔ an mako bɛ Wagner la kan na a ye ne kamana gan o kɔrɔ ye ko kuma min bɛ k'a fɔ ko sɔrɔsi ko t'an na matériel ko de b'an na a bɛ komi nkalon b'o kuma kɔnɔ dɔɔni donc Wagner ka nali na Wagner yɛrɛ kuma fɔlen a ye ne kamana gan o kɔrɔ ye ko o tuma anw ka cɛdenw tɛ se k'anw sécuriser a kun fɔla ko moyen ko de bɛ an ka armée la moyen effort ba fourni an ka armée o tɛ se ka sɔsɔli kɛ 2020 an ka armée tun bɛ deuxième puissance de l'Afrique de l'Ouest en armement bɛɛ ka t'o ɲɛɲini deuxième puissance en armement Afrique de l'Ouest là deuxième puissance militaire en Afrique de l'Ouest bɛɛ ka taa ɲɛɲini a bɛ 2020 na u tun b'o classement na o kɔrɔ ko effort de kɛra o donc u tɛ se ka fɔ bilen ko effort tɛ ka k'u ye o donc ne fɛ ni mun bɛ yen a ka fɔ maintenant Wagner a nali n'a nabaliya tɛ ne ka problème ye ni an mako bɛ Wagner la mun y'an mako se Wagner ma o ma an ka mɔgɔw an ka cɛw dɛsɛra n'o fɔra an ye a ɲininen don a ka kan jamanaden bɛɛ ma i ka bɔ ka t'i ka jamana défendre n'an mako b'i la an bɛɛ bɛ se ka marifa ta an kan k'o kɛ de ka sɔrɔ ka mercenaires san n'an bɛɛ dɛsɛla an bɛ mercenaires san nafolo mun fɛnɛ fɔla ko bɛna don ninnu na 6 milliards par mois n'i ye 6 milliards in ta ka recrutement kura ou bien ka dɔ fara cɛden minnu bɛ terrain kan bi u ka condition n'u ka salaire kan u tɛ sa kɛlɛda in na donc fɛn in a ko in kamanagan b'a la kosɛbɛ n'i y'a sɔrɔ tiɲɛ n'u ka ko lajɛ jijɛma in na 6 milliards ani ko damandigɛni 3
ni o damandingɛ saba labila bi o fɛn minnu bɛ sɔrɔ o la k'o fara 6 milliards kan par mois k'o di an ka cɛdenw ma ka dɔ fara u sara n'u fɛnw kan ka mɔgɔ kuraw ta ka fara kan an tɛ kɛlɛ in kɛ yan ou bien k'o don matériel minnu b'an manquer kɛlɛ tɛ kɛ yan donc vraiment ne b'a fɛ Wagner ko in a kuma tiɲɛ ka fɔ maaw ye ni tiɲɛ de don kamanagan b'a la k'o k'an ka cɛw yɛrɛ b'a dɔn k'u dɛsɛra n'u dɛsɛra an bɛ sunɔgɔ cogo di. D'accord, merci vraiment Abdou Salam Togola. O tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkali min bɛna tɛngu o la ɲani Dr Choguel Kogola ka na premier ministre la aw komi e bɛ kulu la kulu mun tɔgɔ ko plateforme des habitants de la zone dite aéroportière e yɛrɛ o porte-parole ye Choguel tun ye promesse dɔw ta u ye k'a to M5RFP la ɲɔna ka kɛ premier ministre ye yala a nali ni bi cɛ o layiru ninnu bɛ cogo di yala aw n'a sigira k'o kuma kɛ wa walima a b'olu dafali sira kan. I ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ ala k'an bɛn sababu ma zone aéroportière ko tiɲɛ yɛrɛ la kuma de don a kuma ka gɛlɛn ne bolo kosɛbɛ a ko in bɛ ne nin kan kosɛbɛ a bɛ n dusu la ten kosɛbɛ parce que n'i y'a ko kɛcogo jateminɛ adamadenw tɔɲɔna maaw tɔɲɔna nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka bingani wale flagrant k'a ye n y'a ye zone aéroportière ko in na maa dɔw sara a la yɛrɛ a crise ma bɛn dɔw ma quoi u y'a mɛn k'u ka so ka ci dɔrɔn u nana lajɛ u binna u sara jamana ɲɛmaaw tilala ka bɔ waati ka galon tigɛ maaw ye ko so minnu citɔla filɛ nin ye k'u ye a mɔgɔw averti depuis des mois ka sɔrɔ galon de don n'i y'a galon ta ka lajɛ k'a tɔɲɔni lajɛ a barika bonyana sani Choguel ka kɛ premier ministre ye ka to M5 na u ka revendication bɛɛ la zone aéroportière ko kuma tun b'a kɔnɔ hali sini a bɛ yen u ka recommandation na u ye zone aéroportière ko kuma fɔ fan bɛɛ u ko binni kɛra mɔgɔw kan ka mɔgɔw ka so ci donc Choguel yɛrɛ kɛtɔla premier ministre ye anw ye alhamdulilayi fo anw ko alhamdulilayi maa min de don zone aéroportière ko kun a b'a dɔn kosɛbɛ parce que a y'a fɔ ka kumaw na o kɔrɔ ko n'ale de tɛgɛ bila ala la bi an mako ɲana a bɛ ɲɛnabɔ o kɔfɛ an ka maa de zone anw yɛrɛ tɛ nka zone aéroportière kɔnɔna mɔgɔ dɔw bɛ olu n'a ye ɲɔgɔn ye a y'a f'olu ye ko zone aéroportière ko in k'a bɛna a ɲɛsin a ma a nana yan zone aéroportière yɛrɛ kɔnɔya don dɔ la Sufi Bilali ka yɔrɔ la Cheikh Sufi Bilali ka yɔrɔ la an ka maaw tun bɛ o kɛnɛ kan yen komi ale y'an sigi ɲɔgɔn ye o yɔrɔ la a y'a da s'a kuma ma a ko zone aéroportière ko in k'a b'a kɔnɔ k'a ma ɲinɛ a kɔ o kɛla a tile sabanan a kɛla premier ministre tile sabanan donc k'u bɛn'u ɲɛsin a ko ma k'a ɲɛdɔn o kɔfɛ a ye conférence de presse kɛ maison de la presse la a kɛla premier ministre ye o yɔrɔ la a y'a kuma fɔ a ko commission bɛna sigi commission min bɛna zone aéroportière ko in k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ani ka maaw bila u ka hakɛ la o fɔlen a ni bi ye kalo 3 taama mɛnɛ sisi ma bɔ foyi ma kɛ donc anw yɛrɛ kamana gannen don an k'an ka da la de wa an m'an ka da la wa an t'o dɔn bilen danaya kɔni o ye kuma wɛrɛ de nka komi a bɛ premier ministre la hali bi a ma wuli fɔlɔ donc kuma fɔkun ye maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an jigi min tun b'a kan o la fo bi a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ donc an b'a ɲini a fɛ mali premier ministre bɛɛ b'a kɔrɔ dɔn a bɛ se ka dilan bi sini bɛɛ bɛ taa a ye nin mun fɔ san'a ka taa n'ale y'a to a ka taa ten ka bɔ yen ka sɔrɔ a ma fɛn kɛ nin ko in na histoire a bɛ tugu a nɔfɛ dɛ a b'anw jigi waru musokɔrɔba kumana conférence presse kɛ la a y'a mɛn a b'an jigi waru ale ni anw ka ɲɔgɔn an ka da labila a bɛ gɛlɛya donc an b'a ɲini a fɛ a ka ɲɛsin nin ko in ma fɛn kɔni ma kɛ fɔlɔ fo bi mais an b'a ɲini a fɛ k'u ɲɛsin a ma ka ko ɲɛnabɔ. Merci Abdou Salam Togola an ka jamukan bɛna se a kuncɛyɔrɔ la n bɛna kumakan laban d'i ma kumakan laban min b'i bolo k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye ani i lajɛlikɛla bɛɛ ye nin waati kunkurunin kɔnɔ. Kumakan laban in n bɛ i fo tuguni ka bamada mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo jamana ko la an bɛ an hakilina de fɔ bɛɛ n'i tagabolo don kuma caman i b'a ye kabi M5 waati fo ka taa se bi ma ne yɛrɛ personnellement ne hakilina i bɛ sɔrɔ a ni mɔgɔ fanba hakilina tɛ taa donc i b'a ye mɔgɔw b'a fɔ ko non karisa bɛ tan mais jamana ko la diyagoya de don i kan ni hakilina ye mun ye i ni ŋaniya ni tiɲɛ cɛ i k'a fɔ n'i m'a fɔ i ye jamana janfa n'a kɛra i ta ye o don n'a ma k'i ta ye salamu aleykum i yɛrɛ n'i bɛ lafiya donc o de y'anw ta ye mɔgɔ ko tɛ an tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ k'a fɔ a bɛ bɛn karisa ma wa a tɛ bɛn karisa ma o ko tɛ jamana ko la a bɛ komi ala ko de tɛ se ka mɔgɔ ɲɛda lajɛ ka kɛ donc a bɛ se ka kuma kɔnɔ an bɛ don dɔ gasi la nka an y'a dabɔ an hakilina ta fɔli de kama o fana ye diyagoya ye an kan anw fana hakilina ni bɛɛ ka hakilina kɛ kelen o fana tɛ diyagoya ye donc n'an donna mun gasi la i ka yafa an ma an tɛ mɔgɔ contre la nka jamana ko la an ma hakilina ta fɔ M5 waati ne ye pression ba sɔrɔ a waati ne ko n ko mɔgɔ o mɔgɔ waati la a kun kɛra n'i tɛ M5 fɛ dɔrɔn kɔrɔ k'i bɛ ka de bɛ k'i manipuler i bɛ ka ko tɛ jamana ko tɛ i bɛ ka ma taa wa mali tɛ yan pression bɛ i bɛ ka da la bilen yan a dalen tɛ so wa mali tɛ yan wa gɛlɛya wulila wa
alhamdulillah munu fene ko i biga de be ka gele i biga tara olu be mun bi u tege bala gele wula wa do ina do ka fo mali gele ate moko ko nga ma fe malion fene ka fendo fam kele be tikilin joro nyini kelew nu tulu sindo ula ka fo ko de u ka gele wuli kele yi u be fili de la mali bi to ka fili de la an ya fo M5 kelen ko joro nyini kele de nga bena jamana de woni degunema jamana de torole no gele abu kan u nana profiter o de fa ka joro nyini na ye o chaman dala wula ka tugu no fe biya be chogodi dama nyini malion fe u ka joro nyini kele ke ba ku to ka joro nyini kele oke nga ni degumbe malien yere kan ma shite wuli ki jo ko ka kalanko ɲɛnabɔ mali kɔnɔ kalanko par exemple o ye jamana gɛlɛya dɔ ye kalo damananin tala M5 kɛlɛ la ni kun y'a ta kɛlɛ fɛn o fɛn na jamana in kɔnɔ ni ɲɛnabɔli de kun na tun bɛ ɲɛnabɔ k'a fɔ président i ka jɔyɔrɔ ko tɛ i tɛ démissionner mais mali kalanko i b'a ɲɛnabɔ de don o don an ka taa munima na a tɛ ɲɛnabɔ ni mɔgɔw kun wulila k'u jɔ wulikajɔ min kɛla M5 na ni fanga ɲinikɛlɛ kun tɛ n'u kun wulila k'u jɔ k'a fɔ bɔ bi kɔrɔnfɛ kɛlɛ in i bɛ ka sécurité ko a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ tɛ ɲɛnabɔ fo n'a se kun t'a ye a kun bɛ kɛ dɛ n'u kun wulila k'a fɔ ko kɛnɛya ko dɔgɔtɔrɔso ko ninnu i bɛ ka a bɛ ɲɛnabɔ de i tɛ démission ko tɛ dɛ an t'i place nɔfɛ dɛ a bɛ ɲɛnabɔ i t'o kɛ jamana ɲɛmɔgɔ si la ka tɛ ɲɛnabɔ gɛlɛya la ka tɛ ɲɛnabɔ o de ye démocratie kɛlɛ ye démocratie bɛ kɛlɛ kɛ ten démocratie bɛ kɛlɛ ɲini ten jɔyɔrɔ ɲini kɛlɛ tɛ k'a fɔ ko président ka démissionner u ye fɛn caman fɔ u ɲininkala ko bon aw ka solution ye jumɛn ye gɛlɛya na ko président ka bɔ a place la donc o ye jɔyɔrɔ ɲini kɛlɛ de ye sa don min na ko président ka bɔ a place la n'u kun ko président ma bɔ i bɛ enseignant ka ko in ɲɛnabɔ komi o kun ka kuma na article 39 n'u kun ko président ma i b'a ɲɛnabɔ de a kun t'a ɲɛnabɔ wa pression bonyana a ma fɔ ko article 39 va appliquer ala nana kɛ président yɛrɛ ta la olu yɛrɛ nana bi article 39 ko bɛ cogo di donc malien k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ ɲini kɛlɛ ni maliko kɛlɛ tɛ kelen ye maliko kɛlɛ kun tɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ de kun don a bɛ digi mɔgɔw la dɛ mɔgɔ participer la a bɛ digi u la u bɛ yafa ma nka hali sini bɛ sigi a kan M5 kɛlɛ kun tɛ maliko kɛlɛ ye ni maliko kɛlɛ de kun don u kun t'a fɔ ko président ka démissionner ni maliko kɛlɛ de kun don u kun tɛ don coup d'état la mɔgɔw bɛ yen olu kun ye hakilina kelen ye nka olu ko solution kun tɛ président ka démission ye parce que président ka démission bɛ dɔ fara an ka gɛlɛya kan a démission na bi dɔ farala an ka gɛlɛya kan u bɛ mun fɔ an ye normalement u kan ka maloya ka maliyɛnw lajɛ u ɲɛna nka a manipulation kelen bɛ ka continuer dɔw kɔni sɔmina dɔw y'u sen bɔ a la dɔw ko non non an kun ma faamu mais hali sini a bɛ ka continuer donc il faut que an k'an ɲɛ yɛlɛ an ka jɔyɔrɔ ɲininaw to k'u ka kɛlɛ kɛ ni minnu ta ye jamana ko kɛlɛ i ta politique sira i ka taa ka jɔyɔrɔ ɲini problème t'a la contestation élection bɛ kɛ politique mɔgɔw bɛ contestation an sɔnna an ma sɔn u ta de ye o tɛ baasi ye nka ni minnu ta ye gɛlɛya b'an kan ka wuli o fana ka taa kɛrɛfɛ o ka kɛ ni politique mɔgɔw ninnu sen dɔ u y'a f'u ye a ye nin ta ka kɛlɛ a ye taa ka jɔyɔrɔ ɲini kɛlɛ la n'o kɛra sisan an ka problème caman bɛ ɲɛnabɔ ala k'an bɛ sababu ma. Merci vraiment Abdou Salam Togola an b'a fɔ an lajɛlikɛlaw ye ko nin kun ye ani Abdou Salam Togola ye ɲɔgɔn fɛ di général wuli bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o de la an ka jamukan sera kuncɛyɔrɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wasalam.